Nigma imba sura chama nzigi meka nyamada kanyeshi njabaranu mo wala safa munyabise sura ofe Sherifla TV bamananga kuna funi na mimbi wala like auye malikunga ani jen fanwore ukunga mba fanyana ngoni nye kuma seleye anga jamana kono faranyonga tomi zigi mbesinga kanyeshi fandang la pasalimo ni oye Union des associations et coordination d'associations pour le développement et la défense des droits des démunis Sibiri janvier kalot le saba uye dugukolo lakanani sharia gafe mi hakilina kundara kerengerene na chike dugukolo togo daula uyo sharia gafe takatengu serakorola sigida adugu biduru ani duru kunga atenguna serakorola sigida ma nyemoula ami aulandonia kafo bara nunumbela jele kera Allah sili bike mamemve oye Kadija Traoré ye anga jaka nyamada USCDD mau oluka ni sharia kise indoni mbala ninga seben furo takadi dugutigi la kauma bena ke sababu ye ka sonoya don dugukolo la ninga dugukolo ko kunkan ko nyana boli to dugutigi la kawbulo yamara sebe dilu kun ye groupe fladi groupe folo ani oluka yamara sebe udi mi ye dugu mo wani duru ye bi anfle groupe flana ka yamara sebe dilu de la mi ye dugu bisaba ye do ami ala foka barkada bi koni trakorola commune dugu bidurunduru be ka yamara sebe soro yamara sebe min dila bi abe dugutigu yɛrɛ de bloka dugukolo kuma folla puisque aya lawale la dugukolo ko kuma akume fo mɔgɔ damarama fɛ an ka dugutigilakaw kun ti jatelen tɛ an ye sariya kura min ɲini ka singani an yɛrɛ ka laadala sariyaw ye ka singani an yɛrɛ ka laadala dugukolo lakanani ko kuma ye dugutigilakaw fo k'o da don dugukolo ko kuma de la puisque n'olu data la an mago bɛ lafiya min an ka dugu kɔnɔ a tɛ se ka sɔrɔ an ye gafe min d'u ma bi vraiment ne yɛrɛ nisɔndiyalen don kosɛbɛ n y'a ye k'a fɔ UACD bɛ kɛlɛ min na a kɛlɛ a bɛ ka nɔbɔ et puis n y'a faamuya fana k'a fɔ an kelen tɛ kɛlɛ in na communauté n'o ye anw cikɛlaw ye an faw u engagelen don kɛlɛ in na kosɛbɛ ka fara merilakaw kan ka fara komananakaw kan ka fara ali dugutigilakaw fana kan olu mun kun ye an ka tasuma lasabaga ye fɔlɔfɔlɔ la fɛn min ye sira kɔrɔla yɛrɛ mara ka fɔ ɲamaw ye olu kɔni ka nimisi wasaw jira ka sangani ni waleya in nafaw ye an ka sirakula dugu bi duru ni duru kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana an nana kana dugu bi saba kana sɛbɛn yamariya sɛbɛn dɔw ma minnu bɛ se ka baara kɛ sariya kɔnɔ u ka dugukoloko kan kɛlɛ kana kala an ka kɛlɛw ban an yɛrɛ ka so kɔnɔ ka ban an ka dugu kɔnɔ ka ban an ka jamana kɔnɔ an kana se n'a ye fanga na fo ka kɛ dɛsɛ ye fɛn min ye sira kɔrɔla dugutigilakaw a n'a dugudenw ye olu kɔni nisɔndiyalen u ye wale ɲuman dɔn ani bonyamasigi kɛ ka taa UACD maaw yɔrɔ ale sɛbɛnko min ni dɔw da a bɛ to ka giranna dɔɔni an ka ɲɔgɔn faamu kɛ an yɛrɛ ka dugu fana kɔnɔ an ma ka ɲɛmɔgɔw ta an nana to ka ɲɔgɔn ye ka kalan dɔw yira ɲɔgɔn na k'a bila a mana don min na k'a dɔn ko baara in sera an fɛ ne nisɔndiyalen don nin kɛnɛ kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya olu min nana ka na sirakɔrɔla commune dugu bi duuru ka n'o former kalan na kalan min ɲɛsinnen don dugukolo ko kɛlɛ banni ma tiɲɛna ne nisɔndiyalen don kɛnɛ kan bi u nana ka na mɔgɔw former k'a ta u ka étape fɔlɔ la ka se fo étape 10 ma u nana bɛɛ baara kɛ yan sirakɔrɔla commune kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka dugu bi duuru dugutigi wele ka na u ka yamariya sɛbɛn d'u ma sɛbɛn min bilara jamana fɛ u ka dugukoloko kunkan ka n'o sɛbɛn di u ma ne nisɔndiyalen don kɛnɛ kan bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko UACD maaw olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen walasa ka se ka nin sariya kisɛ in sɛbɛnfuraw di dugutigilakaw ma o min bɛna kɛ sababu ye walasa dugutigilakaw olu na se ka dugukolokow ɲɛnabɔ dugutigi bulon kɔnɔna na san o san Sirifila dubala bangoni janginɛbugu la an ba Hayidara Tanti Jara Tunkara bi fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhamadu Musafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye binakɛ den ni a burankɛ Imam Aliyu ka bangeni nisɔndiya kɛnɛba sigi sen kan ɲina ka bɛn ni sibiri janvier kalo tile 3 ye bangoni janginɛbugu Sirifila misiri ba la silamɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye silamɛya dɛmɛtɔ fédération ansarine internationale FADI ka faramba Hayidara Tanti Jara Tunkara kan kuranna kalan belebele o bolo dara min bɛ se ka to jamana bɛ se ka basigi ni ka a kolosuma ka bɛn ni Imam Aliyu ka bangeni nisɔndiyaw ye a denbaya kunbɛn wolokansigi bolo ni o ye Asayida Sherif Ahmed Tijane Hayidara ye an ka ɲininikɛlaw kɛnɛ ka Fatumata Kane Ibrahima Kulibali Nuhumu Kone u ka sɔrɔlen filɛ dɔnnibaw yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn sɔrɔ kuranɛ sanuma kunna ni k'a kalan laada ko don silamɛya diinɛ kɔnɔ a t'a la don fana barisabu ka d'a kan
waati kɛrɛnkɛrɛnnen don min ni a bɛna ni ɲɔgɔn kanu bɛnɲɔgɔnyaw kanu siraw jidili ye silamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o de kadara kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansar ɲɛmayaso fédération ansardine international ka tɛmɛ ni wajulikɛlaw ka jɛkulu ye commission uduhu nin kɛnɛ in bɛ sigi u fɛ san o san ka kɛ tasibila ye arajaba kalo tile 13 ka ɲɛsin silamɛya juguw jigitigɛbaa ma imam ali ala ka diɲɛ bɛ a ye o la an bɛ yan bi wulada in na komi ladalako la san o san an ka fédération ansardine international bɛ nin kɛnɛ in sigi ka sanga ni an ba n'o ye Tani Jara ye donc ale ka hakilila ɲuman n'o ye Sedina Ali ka donba ɲɛnɛmayali ye donc o de ye an fara ɲɔgɔn kan yan bi donc e yɛrɛ ɲɛ b'a la jama bɔra fan bɛɛ fɛ donc ka na kuranɛ kalan kɛ ka kɛ tasibila ye ka se kira somɔgɔw ma donc ka tila ka kɛ duwawu ɲini tuguni ka se jamana yɛrɛ ma ani silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na donc an bɛ an ba fo a ka na hakilila ɲuman in na ani ka fara an ba tɔw bɛɛ lajɛlen kan ka fara an karamɔgɔ yɛrɛ kan ka ɲini ala fɛ jamana ala k'a basigi ala ka hɛrɛ sabata kɔnɔ kira hɔrɔnba kama sɔlɔ ala nabi a kɛnɛ in kan silamɛya dɛmɛtɔ ansar ɲɛmayaso fédération ansardine international ni a ɲɛmaw ye kɛnɛ in sɔrɔ ka fara sirifila denbaya yɛrɛ kan alikuranɛ sanuma in kunna ye waleɲuman dɔn sira dɔ don ka ɲɛsin an dabama ma ale yɛrɛ ala ka diinɛ jitura in dili la an ma imam ali ni silamɛya in kanuba ma fɔlɔw bɔ min y'a yɛrɛ di ala ka diinɛ dɛmɛni ma imam ali ana kɛ o ma fɔlɔ ye waleɲuman dɔn don ka ɲɛsin imam ali ma ani fana laɲiniw sabati yɔrɔ don hamina kow la ansaruw ka fɔ la diɲɛ da ni bi cɛ mɔgɔw bolo ko ko se ka kɛ tuma dɔ la ala wele de nana ni o yɛlɛmaw de a dan ye ala wele dɔ bɔ a kaburu kɔnɔ ka na ɲɛnamaya kɛ dugukolo ka kura ye n'o ye ala ka kira dɔ ye o tuma min na jigɛ y'a kunu a ye ala de wele ka to jigɛ kɔnɔla na o ni ala wele kun tɛ ala yɛrɛ b'o fɔ ni a ka ala wele tɛ donc o kun ye a ka ɲɛnamaya yɛrɛ bannen ye donc o la an kɔni b'a jigi cogo bɛɛ la sew bɛɛ bannen kɔfɛ ala wele de solution ye dugukolo de kan vraiment an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin naba bɛɛ ma an kɔni b'a ye maa maa bɛ wuli ka jɔ ka kɛ nin ko in na a bɛ ka kanw yɛrɛ de ne yɛrɛ bɛ su 10 de sigi sirifu tɔgɔ la hakilina in sɛbɛ kɔrɔ fura kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na imam ali tɔgɔla kulɔbuladenw fɛ n'u ye waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin an ba ma madame ayidara jara tungara a bɛ wuli ka jɔ min na san o san ni ka imam ali tɔgɔla kɛnɛ sigi an balakaw bɛɛ tɔgɔ la musow ka ɲɛmɔgɔ tante aisha tante mele ko ka foli kɛ an balaka bɛɛ alubayitiw ka kɛnɛ ɲɛnamayali ye wajibi de ye anw kan sabu an karamɔgɔ y'o de yira an na serifu usman madani haidara an bɛ ala fɔ anw de kunna diyara ala min sɔnna ka anw ni haidara tile bɛɛ ala ma dan o ma ka tila ka anw k'a faamu b'a ye ka tugu a la an bɛ ala fo an tɛ ban haidara foli la a n'a ka denbaya ka tila ka an ba sanuman kɛrɛnkɛrɛn ni foli ye n'o ye tanti jara ye an b'a fɔ k'a tungara haidara olu minnu sɔnna ka karamɔgɔ faamu ka tila ka nin sira ɲuman in jira an na tuguni an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn baaraw kuncɛli ɲɛmaya tun bɛ an karamɔgɔ de bolo funɛngɛ min y'a to a funɛngɛ si la ka sira ala ɲɛ ka ala ka danw bonya ni a ɲɔgɔnna tɛ se k'a kunbɛn n'i y'i kɔ a da ko a la i tana to a la an karamɔgɔ kodo seyidi sherifu ahamɛdi tijani ayidara a ye kɛnɛ in lasɔrɔ ni ka taa duwawu kɛ kanubaw ye a ka kumaw kɔnɔna na a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin imam ali ma a ye sɛgɛn minnu kɛ nin diinɛ in y'an ka bonyali nasiraw fɛ k'a ka kɔrɔba bɔ n'a ma bɔ kuma kɔnɔ abada fo a ka sɔnni sigi a kan k'a fɔ fɛn min ye ahalul beyitiw kanu ye nafa min bɛ a la a ye duwawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin naba bɛɛ lajɛlen ma ka sɔrɔla k'a laɲini fɛn min ye bɛɛ lajɛlen ka gɛrɛ i ma la k'a kuma ɲɔgɔnya ni o de ye ka don hadaraw kɔnɔ ka hamiw jira a la baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kuncɛ imam aliyu ka bangeni nisɔndiya kɛnɛba a kunjɛra ndolati kɛnɛ seyada sherifu usman madana haidara ka bangoni jangene bugu la an ba haidara tanti jara tungara ye lajali fɛ baden sarada ka ɲɛsin mɔgɔw ma nɔgɔya ma se ka kɛ minnu ye dali masa fɛ ka kira somaw kanu jira an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bonyamasegi jɔnjɔnw fɛnɛ tɛnkuna an ba haidara tanti jara tungara la nin kɛnɛ bonyana karama kun bɛ maa min bolo o ye mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba conseil islamique du mali ma ɲɛma mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ seyada sherifu usman madani haidara bolo an ka jɛ k'a ɲɛmada
Nisɔndiya ni muɲamuya tun ye nin kɛnɛ in maaw bɛɛ lajɛlen ta la ɲini wulada in na ka bɛn bi donya in ma don kɛrɛnkɛrɛnnen don fɛn min ni o bɛ Imam Ali ka bangeni a sankunbɛn jira silamɛ maa caman de bɔra ka na Janginɛbugu balontan terrain fa i n'a fɔ dakɔnɔ ye ka na Sherifula denbaya ka welew jaabi Seydina Aliyu Ala ka diɲɛ bɛɛ ni cɛba in ma ka na ŋaniya jira kɛ a la kanu baara nasiraw don a fɔ silamɛya diinɛ jeturaba min ni a nɔngɔ mara a ka nɔbilaw tɛ tunu yani diɲɛ wuli cɛ Imam Ali Ala ka diɲɛ bɛɛ a ma waleɲumandɔnw ni tasibilaw kɛra kɛnɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnnen na ka ɲɛsin Sherifiw mɔkɛ sanuma ma Imam Ali ka taa se an ba ni o ye Madame Aidara tanti Jara Tunkara ye ale min bɛ nin hakilina ta san o san nabaw ma ɲinɛ a kɔ a bɛ misaliya min sɔrɔ a bɛ kira kanu de fɔ ani kira somɔgɔw kanu a b'o misaliya de donc k'a yira k'a fɔ komi kira yɛrɛ y'a fɔ cogo min ma an ka kɔlɔnba kɔnɔ ko ale y'a bɔnnaw kalifa silamɛw la donc a y'a ɲɛfɔ an ye cogo min ma donc pour que mɔgɔw kana ɲinɛ kira n'a bɔnnaw donc nin kɛnɛ sigilen bɛ kɛ sababu ye ka kira n'a bɔnnaw kanu don an silamɛw la an kana ɲinɛ ni nin kɛnɛ in sigira Seydina Ali ye Ala ka diɲɛ bɛɛ nin cɛba in ma a sigikun bɛɛ a n'a ka kan ale de jɔra don gɛlɛnw na silamɛya gɛlɛyara don min na kira sanuma in kɛrɛfɛ kisi ni nɛɛma bɛ a ma hakaja k'a nin di saya ma diinɛ in ka se ka jɔ a fɔ Imam Ali n'i ye an bɔlen ye fɔ Kayi mara la ka na tanti Ajara Tunkara dɛmɛ ka a ka hakilina tɔ sabati ka diya don a la walayi kabako de bɛ Sherifu la an ma dan sɔrɔ Sherifu la Ali ko ye kabako de anw ɲɛ bɛ bajiba min na o de Ali ye dan cogo t'a la bɔyɔrɔ t'a la maa t'a dan yɔrɔ dɔn o de ye Ali ye kɛnɛ in y'anga bonyara kosɛbɛ ni ka kɛ kɛnɛ sɔnuma ye ka da kan a ye fara ɲɔgɔngali kɛ ni diinɛ in ma kumabaw caman ye Sherifula denbaya kɛrɛfɛ ka na ni don in bonya jira Ahlul Beitu kanu de don waleɲumandɔnw kɛra ka caya kosɛbɛ kɛnɛ in kan ni ko Imam Ali i ko dɔɔni i ko ladamu i ko mɔgɔya ɲuman ani diinɛ ɲuman mɔgɔya ka sutura ni ko Imam Ali i ko kodɔn tɛ taa karamɔgɔ kɔ karamɔgɔ dun ye saba ye a si ka diplôme tɛ kelen ye karamɔgɔ fɔlɔ ye ɲɛnamaya ye ale ka diplôme a ka kalandenw ye o ye kodɔn ye ni mɔgɔ min ye ɲɛnamaya faamu karamɔgɔ filanan o ye dunuɲalatigɛ ye ale ka diplôme ka di a ka kalandenw ma o ye nimisa ye Ala k'an kisi a ma karamɔgɔ sabanan o ye hadamaden ɲuman ye ni maa min y'o sɔrɔ k'o k'i karamɔgɔ ye e bɛ bɛnsema sɔrɔ o y'i ka diplôme ye jonjow la juguman n'o ye diplôme na juguman ye n'o ye dunuɲalatigɛ ka diplôme ye an bɛ Ala deli Ala k'an kisi o ma o ye nimisa ye jɔn ye anw kisi o ma donjan ye ba a Seydi Sharif Usman Madan Haidara o danganiya bɛɛ banna wa siga fosi tɛ an na k'a fɔ ko Imam Ali jɔyɔrɔ bonyanen ka da ka a misaliya b'an bolo dugukolo sanfɛ yan anw garisigɛ donna min na basandi ɲɔgɔnsɔrɔ baliko do Seydi Sharif Usman Madan Haidara Sherifiw ka dɔɔni k'u lakodɔn ka kɛnɛ sigi u tɔgɔ la a fɔ basandi bani o waleɲumanw sɛbɛ kɔrɔ dɔnna kɛnɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sherifula denbaya yɛrɛ fɛ an bɛ foli fɔlɔfɔlɔ an ka sababu ɲuman na n'o y'an fa ye a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ ye a n'an jigiya ye n'o ye Seydi Sheikh Sharif Usman Madan Haidara ye ale min ye Sherifiw valeur yira an na ale min ye kanda sira yira an na ale min ye kunnaja sira yira an na o kɔfɛ an b'an ba sanuma ninnu fo n'o ye tanti Jara ye tanti Fatumata tanti Aisha ani tanti Alima ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na ninnu t'anw buran ye ninnu y'an baw de n'an ye fɛn fɛn f'u la o ka dɔgɔ o la an bɛ se ka fitinin dɔrɔn de fɔ ŋaniya yira kama n'o tɛ n'an ye fɛn fɛn fɔ a ka dɔgɔ an baɲuman ninnu na olu min bɛ u ka wari fitinini Ala y'u garisɛgɛ fitinin min na a wari ka di dɛ nka u jɛr'u ni dingɔ kɔ ka jɛ luxew kɔ k'a don Sherifiw la ka yatimɛw la nisɔndiya ka falaw la nisɔndiya ka cɛ sabagatɔ musow la nisɔndiya ko kira somɔgɔw kira bɔnnaw k'olu bangera a dan t'u la u sara tɛ foyi bolo n'o tɛ masa aramani ye ɲinan ta
bolofa bɛ a kan ka da kan madame Aidara tanti Jara Tunkara jonjon tenguna ala ka bɔ club Imam Ali Maw yɔrɔ la ani fana waleɲumandon kɛra tɔnden caman ye kɛnɛ in kan ni tableau de reconnaissance dili ye u ma eko bolifɛnw bɛɛ ma ɲi kɛnɛ in kan ye an balima ansar do vigile do a garisɛgɛ donna telimani na ni o ye moto ye ka bɔ an ba yɔrɔ la madame Aidara tanti Jara Tunkara ansar banbatɔ 6 olu fana garisɛgɛ donna donbolo la mini o kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye 20,000 sɔrɔ madame Aidara tanti Jara fɛ ka taa se lajɛlifɛn caman dili ma maa caman ma kɛnɛ in kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na silamɛ musow minnu jantora sutara la kosɛbɛ madame Aidara tanti Jara Tunkara o y'a dɔn fɛn kɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen y'a dɔn ni tuluni min ye o de ye ko ka sutaraw matarafa a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin disabirilaw ma o muso damadɔ garisɛgɛ donna jɔnjɔnna a bolo sanni nin wulafɛ baaraw bɛɛ lajɛlen bi taa kuncɛ waati min na ansaru ka disi gosi diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'a y'i ja a fɔ silamɛ sifinw da juru minɛba anw karamɔgɔ ko do Seyide Sherif Ahmed Tijani Aidara bani ka gulo kan sigi a ye kɛnɛ lasɔrɔ ka nabaw nimisi wasa kosɛbɛ Seydina Ali ka nɔblaw la a ka cɛfarinya walew o n'a ɲɔgɔnna caman ale yɛrɛ ma bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔ fɔ tamani ɲɔgɔn sɔrɔbali yɛrɛ ye kɛnɛ lasɔrɔ sa ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ bɛɛ sigin bɛ k'a kɔnɔ an fa ko do Seyide Sherif Ousmane Madani Aidara makɔnɔniw bolo dalen kun do ka zamzam y'u sɛgɛrɛ kɛnɛ in kuncɛli baaraw la wa nana kanu bɔ a sira fɛ fana ka da ka kanu ye fɛn min fa a ma jufa Seyide Sherif Ousmane Madani Aidara a donna kɛnɛ kɔnɔ ni ka sigiyɔrɔ lasɔrɔ ka waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma hakaja baara in labɛnbaw a ma ɲina olu kɔ ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin ba Maliba ma a kɛnɛ in kan madame Aidara tanti Jara Tunkara dumunifɛnw dilanna ka di maaw ma ye ka taa se fana fɛn min ye gato kɛrɛnkɛrɛn ni anniversaire in yɛrɛ tɔgɔ la o tigɛra Sherifula denbaya fɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ Mali silamɛw ka ɲɛmaaba Asayida Sherif Ousmane Madani Aidara sɔrɔla ka kɛnɛ kuncɛ ni dakoroɲɛ sanumanw ye a mɔkɛ sanuma ka Imama Aliyu an ka jɛ k'a ɲɛmada. Ta'ala barakatuhu. Alhamdulillah kuma jan wɛrɛ ti an bolo bilen. Ayi. Kana an sen dɔ kɛnɛ ka dɔrɔn ka an yɛrɛ na dɔ sɔrɔ barika in na ani nɔɔrɔ in na. Tiɲɛ. O de y'an boli ka se yan. Siga t'a la. Alhamdulillah an ka foli bɛ aw ye Allahu akbar khasatan min ye nin ko in labɛn ka jɔ a musakaw kɔrɔ ka jɔ a fɛn bɛɛ kɔrɔ alakira somɔgɔw kama tiɲɛ an b'a fo a y'i laminɛ n'o ye Jara ye tiɲɛ a ye cɛsiri ni jija minnu kɛ nin na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛ bɔda ye lahara amin amin mɔgɔ minnu fana y'u ka baara bila kana fara an ka nin ko in na u sara bɛ Ala de bolo Ala k'u sara hɛrɛ la amin amin sini kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a d'an ma amin amin an ka jamana Ala k'a kɔlɔsi amin an ka jamana Ala k'a tanga amin Ala k'an tanga a kɔnɔ amin amin Ala k'an wasa a kɔnɔ amin Ala ka don ani tɔɔrɔ bɛɛ cɛ amin Mali Ala k'a kisi amin amin a yɛrɛ minnu nana aw sara bɛ Ala de bolo nin ye seereya ye aw bɛɛ ye lahara Ala ɲɛ kɔrɔ Kira sɔrɔ salam a y'a ka denbaya kalifa silamɛw ma a ma k'an ɲɛna mɛ n'an ka kira don anw ye kalifatigi dɔ ye siga t'a la o la an kan k'an seko kɛ ka fɛn dɔ jira setigi Ala la kunu a ma kɛ anw ɲɛna mɛ Ala b'a dɔn a ɲɛ b'an dusukun na n'an kun bɛ yen minnu sar'u nɔfɛ anw b'a la tiɲɛ an bɛ sa kan wa an b'a a la fana fɔ an ka se Ala ma tiɲɛ kira n'a ka denbaya u dɛmɛni u kanuni u ka kow yirali u ladegeli an b'a kan Allahu akbar siga t'o la o la an b'aw fo k'aw barikada tiɲɛ k'aw waleɲuman dɔn surɔ n y'a fɔ aw ɲɛna Seydina Ali min ko fɔra nin ye a ye jɔyɔrɔ min ta diinɛ in na ale ka bamuru ani Seyida Khadija ka nafolo n'o kun tɛ ko n'Ala b'a kɛ sababu de b'a la sababu b'u la siga t'o la ni Ala jɔra ko kɛli ka Ala yɛrɛ tɛna kɛ dɛ iza aradallahu amran hayya lahu asbaba tiɲɛ siga t'a la ni Ala ko a bɛ ko kɛ a b'a sababu labɛn siga t'o la silamɛya ka ɲɛtaga Ala y'a sababu labɛn ni ninnu de ye Allahu akbar o ye tiɲɛ o la u y'u jɔyɔrɔ fa mais a kɛra gɛlɛya kɔnɔ Allahu akbar o ye tiɲɛ a ma ɲɛ
Sidna Ali ye alakira ladege sɔrɔ kira hijira la ka bɔ Maka de ka na Madina o don a ka gɛlɛya bolo a ti fɛ ka bɔ o Sidna Ali kelen in fana ye Maka bila ka Madina bila ka taa Kufa Ala ni gɛlɛyaw fɛ mais ko ka di Ala ye cogo min na a b'a kɛ ten an b'o de fɔ ye kuma bɛɛ gɛlɛya minnu n'an ɲɛ b'a la Ahlul Baytu y'an gala a bɛɛ la ka ban foyi t'an sɔrɔ ko an tɛ se ka jɛ ni min ye ani Ala cɛ la parce que adamaden dɔw bɛ yen u bɛ siran Ala ɲɛ u bɛ Ala bato mais n'u ye tɔɔrɔ sɔrɔ dɔrɔn u b'a fɔ ne min bɛ ka Ala bato Ala mago ma kɛ ne na a b'u ka limaniya dɔgɔya alors fo an k'a faamu Sidna Ali ye mɔgɔ kalan fɛn dɔw la fo k'u sa maa ma s'u la kɛlɛkɛyɔrɔ la mais n'i y'o yɛrɛ salen ye janfa na i b'a dɔn Ala y'a dabɔ a kama k'anw de kalan siga t'o la Ala y'anw de kalan u ka di Ala ye ka tɛmɛ an kan u ka bɔ Ala bolo ka tɛmɛ an kan u siranna Ala ɲɛ ka tɛmɛ an kan mais malgré tout Ala ye tɔɔrɔ se u ma ni kuranɛ aya don ko tangana olu b'a dɔn siga t'a la ni soyifu don ko jugu halakila olu b'a dɔn mais malgré tout Ala ko n bɛ ninnu kɛ aw hakili sigiyɔrɔ ye u ka di n ye nka n bɛ tɔɔrɔ se u ma n'a yɛrɛ ye tɔɔrɔ sɔrɔ a k'a dɔn nin ye Ala ka sunna de a ka taasira ye nin siga t'a la ninnu ka tɔɔrɔ kɛra ten de n'o tɛ Sidna Ali ɲɔgɔnna ni Ala tɔgɔ bɛ e bolo ko tangana a fɔ olu ma banza u y'a ban dɛ mais Ala ko la n bɛ tɛmɛ sira dɔ fɛ ka hakilimaw sɔbi o de kɛra kira somɔgɔw ka tɔɔrɔ ye mais aw y'a ta k'a yira aw b'u fɛ Ala kira y'a fɔ maa si tɛ kɛ Sidna Ali fɛ fo Ala bɛ mɔgɔ min fɛ parce que a ko maa tɛ kɛ Ali fɛ fo mumin wa mɔgɔ si tɛ ban Ali la fo nafiki Ala kira ye nin fɔ sallallahu alaihi wasallam ka tila k'a fɔ e de ye muminw ɲɛmaa ye ne kɔfɛ ka tila k'a fɔ ni ne ye mɔgɔ min ɲɛmɔgɔ ye Ali y'o ɲɛmɔgɔ ye o kɔrɔ ye ni mɔgɔ ma bana Ali la i bana kira yɛrɛ la siga t'o la o bɛ kɛnɛ kan an bɛ to k'aw hakili jigin ninnu de la ni sigi ninnu kun ye nin de ye ɲinɛ kana kɛ ninnu kɔ kasa birifini birila ninnu de kan siga t'o la ne b'a fɔ ne bɛ iriwaya fɛn o fɛn fɔ ye a bɛɛ ye sunna kuma de a kelen tɛ a tɔgɔ ye siya kuma ye ni ko n bɛ siya kuma fana fɔ don min na n b'a fɔ ye don ko siya o ko tan siya kɔrɔ ye de minnu y'u ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛɛ bɛn Alakira somɔgɔw olu ka kuma i b'a fɔ ko o ye ɲinkan ye ne t'o fɔ dɛ bɛɛ bɛnkan ne b'o de f'u ma bɛɛ bɛnkan ne ye nin fɛn o fɛn fɔ nin ye bɛɛ bɛnkan kumaw de ye i b'u fɛ i t'u fɛ bɛɛ bɛnna nin kan ayiwa an b'an kunda Côte d'Ivoire jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a duguba Yamoussoukro k'a fɔ sirifila duden fila Aseyada Iba Haidara DGP ni a badenkɛ Aseyada Aruna Rashida Haidara wele bɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ Côte d'Ivoire munumunu zalo do ka dalimasa ka dakurunya lase jango ma baden bɛ se ka silamɛya diinɛ kanu an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Yamoussoukro misiri bala wajuli kɛnɛ belebele sigira senkan ye min ɲɛnamayara DGP ni Aseyada Aruna Rashida Haidara fɛ ka bɛn ni sibiri janvier kalo tile 3 ye ɲɛfɔli bɛ kɛ an ye o ko kɛcogo kunka Kadiya Tarawele fɛ ni wajulu kɛnɛ belebele n'a sababu ɲuman bɔla Fédération du Bélier maaw olu ka sécurité tɔndenw na n'a kɛla sababu ye ka Ansaru ni kanubaw fara ɲɔgɔn kan ka bɔ Yamoussoukro fan caman na fo ka taa se Côte d'Ivoire dugu wɛrɛw ma n'a wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya la Yamoussoukro julabugu misiriba kɔnɔna na fɛn min ye Zamzamiyu denkɛ fila ye Seydi Cherif Iba Haidara DGP a n'a badenkɛ Nurul Islam Seydi Cherif Arun Rashid Haidara u ka laseliw kɔnɔna na u ye hakilinajigi kɛ Mamadou Mustafa ale ka taa
sira kɔrɔlen o min be silamɛya ka bɛn ani kelenya kofɔ fɔɔ ka taa se maa woleli la ka taa jogobaw dafali an'a matarafali la nin wajulikɛnɛ min kɛla boɲɛ ani karama kɔnɔna na a kɛla sababu ye ka alisilamɛw hakilina jigi ka daa kan ko hakilina jigi o be mumin nafa o siratigɛ fɛ fɛn min ye bureau national maw ye olu kɔni ye fédération du bélier maw u ka nin waleya in tanu kosɛbɛ ka se ka Iba ni Aruna sɔrɔ kɛnɛ kelen kan nin cogo in na o ye nisɔndiya ko ba ye o ye dugawu ɲini sabati ba ye Ala sɔnna o kɛra bi ni sécurité organisation mɔgɔw ka cɛsiri ye ni Maliki Tesuge ye Imam Maliki Tesuge ka laɲini ye ale ye wulikajɔ kɛ nin ko na ka se ka sira sɔrɔ donc ni ko fɔ i bɛ a sababu fo Maliki ni sababu ɲuman ba ye an b'a fɔ ka barika da ye a ye cɛsiri min k'a la a n'a ye wari min bɔ ka don nin ko in na a sara bɛ Ala bolo ala an ka seyidu fila min nana n'o ye DGP Iba Haidara n'a dɔgɔcɛ Nurul Islam Aruna Haidara nin ye étape fɔlɔ ye parce que sécurité organisation Yamusokoro ko wele ka na nin baara nin kɛ mais nin ye baara daminɛ de ye nin kɔfɛ u bɛna tile 20 ni kɔ de kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ yan nɔ wajulu bɛ kɛ sigida caman na moi en tant que chef de délégation mais min ɲini Ala fɛ baara in daminɛna hɛrɛ la Ala ka Ala bolo don baara in na k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ la k'a ban tɔɔrɔ foyi kana sɔrɔ a kɔnɔ nin wajulukɛnɛ belebele min sababu ɲuman bɔla fédération du bélier sécurité maw la ni ka fara Imam Malik Tesuge ale ka kɔkɔrɔ donni kan a kɛla nisɔndiyaba ye fédération kofɔlen yɛrɛ tɔndenw bolo ɲinanta nin bonyana a bɛ nisɔndiyalen bɛ tellement sécurité ka nin baara nin waleya nin an bɛ dugawu kɛ u ye Yamusokoro sécurité ye vraiment Ala kɛ nin kɛ fédération bɛɛ kɛ nin ladege san o san an kɛ hakilinaw sɔrɔ ka ni ɲɔgɔnna journée organiser sécurité organisation tɔgɔ la nin ye fédération ka baara le n'o ye bélier ye olu le kana ka karamɔgɔ walima denw wele ka na u ka fédération kɔnɔna na u ka wajulu kɛ ka silamɛw lafaamu mais ni an baarakɛɲɔgɔnw n'o ye organisateur sécurité n'o y'o kɛ vraiment o bɛ foli nin wajulukɛnɛ belebele min sigila Jamiatul Ansarudin fédération du bélier maw fɛ Yamusokoro dugu kɔnɔna na bɛna kɛ sababu ye ka bɛnɲɔgɔnya ani koto ɲɔgɔntala sinsin Yamusokoro alisilamɛw ni ɲɔgɔn cɛla la ni ka alisilamɛya kɔrɔta an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin wajulukɛnɛ in kɔni ye taama belebele nun donni ye Arseydi Sherif Iba Haidara DGP a n'a badenkɛ Nurul Islam Arseydi Sherif Harun Rashid Haidara fɛ Côte d'Ivoire dugukolo kɔ kan an bɛ to kɛnɛ kɔnɔ ka Aseyida Haruna Rashid Haidara ka dakuruɲɛw lamɛn. Ok, alhamdulillah an bɛ fɔlɔ ka Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka Ala barika da ale Ala mun bɔra ni an ka seko ɲuman ye Bamako ka don n'a ɲuman ye Abidjan yan bi an filɛ nin ye Yamusokoro alhamdulillah depuis ni a donna a kɛra wasa ye parce que an bɛ mun ɲini o de mɔgɔw bɛ se ka silamɛya tiɲɛ faamu cogoya min na an ka kiraba ni Muhamadu do sallallahu alaihi wasallam ale cira ni silamɛya tiɲɛ mun ye ni o ye jogo ye jogo in bɛ se ka faamuya cogo di wulikajɔ kun fila foyi tɛ an karamɔgɔ la ani an ɲɛmaa na ani an ka seyidu la jeunes bɛ se ka kira yɛrɛ ka message faamu cogo di mɔgɔw bɛ se ka denmisɛnninya kɛ nka fo a ka taa ni silamɛya tiɲɛ ye o la ale ka wulikajɔ an bɛ se k'a fɔ caman faamuna la munna bi su in na denmisɛnnin caman ye baya kɛ ka fara a ka hakɛ fana kan fana Ala sɔnna denmisɛnnin caman ye u yɛrɛ feere ka na Ala ma o baaraw la o la an bɛ mun ɲini jeunes fɛ o de ye toujours u ka bɔ wajulukɛnɛ minnu bɛ sigi u kana ka na wajuluw lamɛn ni fɛn ka bɔ Ala bolo ka taa wajulukɛnɛ kan o ka bon Alakira yɛrɛ ko ta hadisul kudusi la ko Ala ko fa'arifuni qabla an ta'buduni ko a ɲini i ka ne Ala dɔn fɔlɔ yanni i ka ne Ala bato munna fo e yɛrɛ ka Ala de dɔn fɔlɔ Ala dɔnni yɛrɛ ani Ala danaya o ka sabati e dusukun na o la bato bɛ sɔrɔ ka ɲɛ o de la nka ni Ala dɔn ma sabati e dusukun na e kɔni ka bato bɛ kɛ tɔ k'a jɛ nka Ala bɛ dɔn cogo di Ala bɛ dɔn kɛnɛ dɔw de kan o kɛnɛba dɔ ye jumɛn ye o ye kalayɔrɔ kɛnɛ ni o ye wajulu kɛnɛ i bɛ Ala dɔn sabati dusukun na ye wa Ala kira cikun fana o bɛ sabati o kɛnɛw de kan ka o ɲini jeunes fɛ u k'u cɛ Bakirilu Olomo DGP Aseyida Iba Haidara fana ka dakuruɲɛw an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. An bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn nisɔndiyalen don dante nisɔndiya min na
depuis an bɔra Bamakɔ ka se Côte d'Ivoire kɔnɔna na vraiment an kunbɛra kunbɛcogo ɲuman na min ka bon ka tɛmɛ kɔrɔlen kan donc nisɔndiyalen don n bɛ foli lase Côte d'Ivoire autorités bɛɛ lajɛlen ma ka daminɛ u ka président de la république ka se gouvernement dafalen ma o kɔ tɛmɛnen kɔ ka Jamiyatul Ansarudine fo olu mun sababu la bi ni an bɛ Côte d'Ivoire donc ni Ala sɔnna a ma a daminɛ kɛra su in na iya musokoro ye sini an bɛ taa Buwake an bɛ Ala deli Ala k'a ɲɛ ka d'an ma nisɔndiyalen don kosɛbɛ donc an bɛ dugawu de ɲini silamɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ka dugawu k'an ye Ala bɛ se k'an fanga se cogo min na fɛn min don a ma nɔgɔ mais an fana ye fitinin min kalan an fa nɔ na ni Ala sɔnna a ma an bɛ n'o lase inshallah taala vraiment n bɛ jeunesse fo kosɛbɛ surtout Côte d'Ivoire taw bolofaba kan kosɛbɛ o y'an kanu karamɔgɔ kama donc n b'a ɲini u fɛ an bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ u ka bɔ ka kɛ kɔnɔkulu ye u ka ye wajulu kɛyɔrɔ la parce que wajulu importance ka bon kosɛbɛ n'i b'a lamɛn i b'a sɔrɔ fɛn dɔ b'i yɛrɛ la i dɛsɛlen don ka min bila peut-être a ka ca Ala fɛ n'i nana wajulu kɛyɔrɔ la Ala b'i dɛmɛ ka limaniya d'i ma pour que a bɛ se ka bila cogo min na donc n b'a fɔ jeunes ye u ka bɔ an bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ u kana wajulu kɛyɔrɔ la u kana wajulu lamɛn a miniti fila a bɛ min ye jɔn ye a fɛn caman t'a ɲɛ dɛ donc n bɛ Ala deli Ala k'an mɛn tulo di ne n'olu bɛɛ lajɛlen ma ne n'olu Ala k'an bɛɛ lajɛlen lakana u ye bonya minnu kɛ ye a tɛ bɔ n kɔnɔ Ala k'a to donc u bɛɛ fo halisa u ka labɛnw kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na jamako de don on sait jamais donc fɛn fɛn kan ka kɛ ka mɔgɔw lakana ka mɔgɔw ni tanga a ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ ka ban hɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ si kana degun sɔrɔ n b'o de ɲini Jamiyatul Ansarudine bɛɛ lajɛlen fɛ. O de fana b'an kɛ k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan an ka jɛ ka ɲɛmadaw fana fɛ. Weleya min bɛ Benin jamana ni Niger jamana cɛ fɛn tɛ ka bɔ a la ka sabu kɛ Benin jamana maa ɲɛmaaw n'an bɛ a jira k'a fɔ u ka lasigidenso min bɛ Niger faaba la n'i y'a mɛn k'a bɛ datugu kɔrɔfɔ lasera ka bɛn ni janvier kalo tile 4 ye Benin jamana maa ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ janvier kalo tile 5 ntɛnɛn o ye u ka lasigidenso datugulen ye Niger faaba la n'i y'a mɛn ko nka ko u sema ko tɛ k'a diyagoyara u ka di jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔli minisiriso de ye kɔrɔfɔ lase Benin yanfan fɛ ka sabu kɛ Niger jamana maa ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ Benin jamana lasigidenso baarakɛla dɔ n'o ye Seyidu Imurana ye Niger jamana ɲɛmaaw ko a ka dɔn k'a fɔ a tɛ maa ko dalabilen olu ka jamana kɔnɔ Benin jamana tɔgɔ la a ka Niger jamana to Niger jamana ye yanni tile 2 ka dafa ko tajuru sara bere do ka ɲɛsin Benin jamana lasigidenso maa in ma ni o ye Seyidu Imurana ye ko Benin jamana y'a ɲɔgɔnko dɔ kɛ Niger jamana la u ka lasigiden minnu bɛ Benin faaba la Cotonou ko dɔ kɛra olu la ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ yanni Niger ka nin kɛ Benin jamana maa ɲɛmaaw de ye a jira k'a fɔ Niger jamana lasigidenso la faaba la Cotonou u fɛ yen maa fila ɲɔgɔn na bɛ yen u tɛ maako dala bilen u ka jamana kɔnɔ u ka jamana bila Niger jamana den minnu don lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen service de renseignement Niger jamana tɔgɔ la lasigidenso la Benin o maa kelen ani polisilaka kelen musolaka don commissaire ko sɔmin kɛra u la Benin jamana maa ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ u bɛ walew la walew minnu ni u nakun bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ Benin jamana kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana filaw u dan tɛ ɲɔgɔn na Niger ani Benin jango Patrice Talon burukutura k'a fɔ Diasso la décembre kalo tile 24 lieutenant colonel Pascal Tigiri kun b'a fɛ ka min kɛ jamana filaw dan tɛ ɲɔgɔn na bawo kabini Mohamed Bazoum ka fanga binna san 2023 juillet kalo tile 26 Niger jamana maa ɲɛmaa kuraw fura dama kɛmɛ k'a jira k'a fɔ Faransi jamana ma diɲɛ ni Mohamed Bazoum ka fanga binni o kuma na a bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen la min bɛ se ka to minnu nana Mohamed Bazoum nɔ na u bɛ se ka bin ka bɔ yen n'o ye surasiw ye ko wa ko Benin jamana don bɛ Faransi jamana ka o hakilina dafɛ ni Niger jamana sigi cogo ɲinini ye a senzabara kɔnɔ Faransi nɔfɛ Benin jamana kɔni fura dama kɛmɛ ka kɔrɔfɔ ngalontigiya Congo Kinshasa surasiya ye a jira k'a fɔ u ye Rwanda jamana surasi 7 minɛ ani minnu tɛ finitigilakaw ye maa 8 ka bɔ jamana wɛrɛw la ko Rwanda jamana kun gɛn kun k'u bila baara la dibi la Congo Kinshasa jamana dafirili kama maa ninnu minɛna Nord Kivu ani Sud Kivu olu ye Congo Kinshasa kɔrɔ yanfa maraw ye minnu tɛ finitigilakaw ye Burundi jamana denw bɛ u la olu minɛna Uvira
Uvira ye dugu ye min bɛ Congo Kinshasa kɔrɔ yanfan fɛ ani Burundi cɛ. Ko u minɛ kun ye de k'a fɔ u farala Mamurutilenjɛkulu M23 ni Mamurutilenjɛkulu wɛrɛ ka min bɛ wele ko Rede Tabara. Ko Burundi ka den kelen wɛrɛ fɛnɛ minɛna k'a fɔ u kun bɛ k'i dɛ ka Congo Kinshasa kɛlɛcɛw ka cogoyaw ɲɛɲini ka lase Mamurutilenjɛkulu M23 mɔ. Congo faba yɛrɛ la Kinshasa dɔw fɛnɛ minɛna ye olu fɛnɛ kun bɛ ka baara kɛ k'o lase Mamurutilenjɛkulu M23 mɔ kɔrɔ yanfan fɛ. Ko Tanzanie ka dɔw minɛna ani Uganda jamana de dɔw. Ko Mamurutilenjɛkulu M23 ani Rwanda jamana ma ɲɛma Paul Kagame u bɛ k'a lajɛ n'a ma ɲɛ ko Congo Kinshasa Mamurutilenjɛkulu ka ca ye hali ni u ka maramafɛn takun tɛ kelen ye k'olu fara u yɛrɛ ka hali bi basigibaliya bɛ se ka bonya Congo Kinshasa dugukolo ka cogo min. Congo Kinshasa surasiya a babu sentigi n'o ye Mark Azukai Momba ye a y'a yira k'a fɔ Rwanda jamana ma ɲɛmɔgɔw hali bi u kɛmɛ k'u ka kɛlɛcɛw bila Congo Kinshasa dugukolo ka a barata. Jɛnsɛrɛgɛnani tɔma Nations Unies ɲɛmaayaso ka sariya sendale o y'a jira k'a fɔ u ka bɔ Congo Kinshasa nka u n'a ta bɛɛ u bɛ yen wa hali tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na Rwanda ni Congo Kinshasa cɛ Donald Trump fɛ Desanburu kalo tile 4 tɛmɛnen n'o b'a jira k'a fɔ u ka Congo Kinshasa dugukolo bila k'u m'o mɛn hali bi u bɛ Congo Kinshasa. Nicolas Maduro Venezuela jamana ɲɛmaa a woropanya seri la Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ Venezuela faaba la Caracas ni ka bɔ ni a ye fɔ Ameriki a n'a furumuso. U bilama u minɛn bɛ Ameriki duguba min na o ye Brooklyn ye. Tɛmɛnkɛra ni u ye Ameriki jamana lakanajɛkulu fɛ min ɲɛsin bɛ drogue kɛlɛli mɔ diɲɛ ɲɛfɛ Agence Fédérale Anti-Drogue DEA. K'u ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ye ni ka sɔrɔ ka taa ni u ye u marayɔrɔ la Brooklyn i n'a fɔ a yɛrɛw ɲɛ bɛ Venezuela jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro ni nɛgɛjɔlɔkɔ la tɛgɛ la cogo min. Venezuela jamana yɛrɛ kɔnɔ sa jamana ɲɛmaayaso ye a jira k'a fɔ a ka dangamuso n'o ye Delcy Rodriguez ye o bɛ kɛ jamana ɲɛmaa nɔnabila ye. Siningaw ko u bɛ a ɲini Ameriki jamana ɲɛmaaw fɛ kunsigi den kelen o kana Nicolas Maduro kunsigi jɛ a n'a furumuso wa u ka bila. Siningaw ka minisiriso min ɲɛsin bɛ Sini ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma o y'o lase. Desanburu kalo laban da Nicolas Maduro kun banna Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump bolo bawo Donald Trump kun y'a ɲini a fɛ n'a bɛ se a ka fanga in bila. N'a ye fanga bila n'a dan tɛ yɔrɔ la a lakananen don yɔrɔ min a bɛ se ka taa Turki. Recep Tayyip Erdogan Turki jamana ɲɛmaa fɛ yen k'a t'i yɛrɛ kalifa ye fɛn n'a sɔrɔ. Nka Venezuela jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro kun banna o ma. Marco Rubio ni o ye Donald Trump ka minisiri ye minisiri min ɲɛsin bɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma. Caman kɛmɛ k'a jira k'a fɔ Venezuela jamana kunkankɔrɔ don nataw la o de jɔyɔrɔ bɛ sɔn ka bonya. Jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro minɛnen kɔ Amerikikaw fɛ Bloomberg kunnafoni diso ka fɔ la. A ko a y'a mɛn ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmaayaso de la. Maa ba yirika ɲɔgɔn na olu de y'u ka nisɔngoya jira diɲɛ ɲɛfɛ k'a fɔ Ameriki jamana ye nin min kɛ nin ye a ma bɛɛ. Ka taa don wali jamana kɔnɔ ka jamana ɲɛmaa minɛ ka taa ni a ye sɛ ma wuli ka bɔ a fa kan ko jɛn tɛ kɛ n'o ye. Ameriki jamana ɲɛmaaw yɛrɛw kɔni kɛmɛ k'a jira k'a fɔ Venezuela jamana na mara Ameriki jamana fɛ sa don nataw la. Colombikaw ka jamana ɲɛmaa n'a ma ɲɛ k'a fɔ Colombie ni Venezuelaw de bɛ fankun kelen na diɲɛ kɔnɔ Ameriki latine o y'a ɲini jɛnsɛrɛgɛnani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso fɛ ani u yɛrɛw ka Ameriki gun o jɛkulu fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan ka lajɛ kɛ Venezuela jamana kunga wale min ye Venezuela jamana sɔrɔ nin ye maa man k'i sigi k'a lajɛ ko sigi ka kɛ ka lajɛ kɛ a kan. Ameriki jamana ye wuli ka jɔ min kɛ Venezuela jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro nɔfɛ k'a woropanya siri ka taa n'a ye nazarala jamanaw na jamana ɲɛmaaw tilan bɛɛ. Financial Times kunnafoni di sira ye a jira k'a fɔ Italie jamana ɲɛmaa muso ni o ye Giorgia Meloni ye ale y'a jira k'a fɔ Donald Trump kɛwale ɲɛna. Nka Faransikaw ka minisiriso min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnamaw ma Faransi jamana to a la o y'a jira k'a fɔ Donald Trump kɛwale bɛ diɲɛseleke ni sariyaw bɛɛ lajɛlen sɔsɔ k'a kɛcogo man ɲɛ. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump yɛrɛ a kɛlen kɔ ka Nicolas Maduro minɛ Venezuela jamana ɲɛmaa a ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan a y'a jira k'a fɔ bibi na Venezuela jamana surasi dagayɔrɔ bɛɛ bon bɛ k'a tiɲɛ. A si tɛ se ka baara kɛ bilen. Nicolas Maduro minɛtɔ u fɛ k'u y'a bɛɛ tiɲɛ. A ko Venezuela jamana kun bɛ ka Ameriki jamana juguw de bisimila.
u ka mara la ye wa ko a kun bɛ ka bin ka maramafɛnw ɲini maramafɛn minnu sɔrɔlen kun bɛ se ka kɛ farati ye Ameriki jamana denw ma ko wa ko hali Venezuela jamana ɲɛma Nicolas Maduro minɛtɔ fɛ a don ko maramafɛn kelen-kelenw minnu bin kun bɛ ka sɔrɔ u fɛ ko Nicolas Maduro kun y'a lajɛ k'a dɔw labaara ko wa ko Ameriki jamana ɲɛmaw labɛn bɛ hali bi ka kɛlɛkura bi Venezuela kan koyi nka u ma da la k'a fɔ a kɛ kunbɛn fana ko wa ko Venezuela jamana n'a mara Ameriki jamana fɛ fo ka taa fɔ furanjɔrɔ fanga ɲɛnama sɔrɔla Venezuela ni ka na ni fanga bonda ye Venezuela fanga bonda min bi maaw ka hakɛ tɔpɔtɔ ko min ye Venezuela taji ye Ameriki jamana taji bɔ cakɛdaw nata bisimila minɛ Venezuela ni ka Venezuela tajiw bɔ k'u labaara fana a ko fo ka taa fɔ min kɛra Ameriki jamana ka farinya o tɛ do sigarɔ min kɔ o de dabɔtɔ de do jango Ameriki gun kan setigi jamana si tɛ se k'a fɔ k'i bɛ t'i sanga ni Ameriki jamana ye o gun in na ko wa ko nin y'o baara de daminɛnen ye Ameriki fanga fɛ ko danganiya caman bɛ olu bolo bi Ameriki jamana kɔnɔ k'a fɔ Nicolas Maduro a ye niw bɔ a ka jamana denw na wa ko n'Ala sɔnna ma o danganiyaw na bila kiiribulon ka bolo ka don nataw la n'o kan ka min kɛ Nicolas Maduro la o n'o kɛ. Bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye senandola farafina ɲɔgɔn bɛɛ min bɛ senna Maroc Mali samata sɛgɛw an b'aw ladɔnniya k'a fɔ u taara 8e de finale la Tanger kaw fɛ o ni Tunisie sɛgɛw cɛ sanga 120 bɛɛ lajɛlen tira k'u ban ka taa ŋɔyin na Mali ye sebaya ta nka o y'a sɔrɔ an ye maa 11 an y'an gwada o la baw Woyo Kulubali ale ye bilema ta o kɛra sababu ye k'ale bɔ k'an kɛ maa 10 ye nka o n'a ta bɛɛ an taara 8e de finale la an ni Senegali warabaw de kan ka bɛnsa janvier kalo tile 9 quart de finale la n k'a fɔ an taara quart de finale la ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la Isufu Kulibali Sherifla TV tɔgɔ la ale bɛ Maroc ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen lase an ma an ka jɛ k'a ɲɛmada. 8e de finale, alhamdoulilah, ça s'est bien passé. Vous avez vu Demsanounié et Formigué, c'est extraordinaire. 1h30, jouer comme ça, c'est vraiment difficile, mais ils ont tenu bon. Je pense que les Maliens, ni sont nous. Tout le monde est fier. Maintenant, c'est ça, ils vont se reposer. Se reposer et se reposer pour attaquer, Inch'Allah, match au Sénégal déjà, vous savez, pas longtemps dans l'élimination directe là, tout est possible. Absolument tout. Vous venez de voir, 10 contre 11, 1h30. Mais à la fin, on a gagné. Je sais que nous faudrait même coéquipier faux. Et un baram qui est parce que 10 contre 11 depuis le premier mi-temps, bon, nous avons une victoire, nous jouons avec Versailles, nous avons un match prochain, nous avons des préparations. Dusukolo dɔrɔn de don maliyɛnw an bɛ maliyɛnw ka kumaw mɛn kuma minnu bɛ fɔ an ye an b'u mɛn parce que balontan ni erreur tɛ ban an bɛ erreur minnu kɛ ni maliyɛnw kumara ani ni an ka entraîneur kumara an b'a essayer k'olu corriger walasa a bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Bon force bɔra an ka gardien kɔrɔw la an ka gardien kɔrɔw ye nin de yira an na Sunala Jakite ninnu ani Maha ninnu u ye nin de yira an na donc an bɛ taa o chemin kan fo ka taa se finale la n'Ala sɔnna. Balontan de don i tɛ se ka fɔ i bɛ hakilina kuma fɔ bon an y'a ta an ye rusi ta balontan tilara ka gɛlɛya kɔfɛ mais an y'an jija ka courage ni fanga ta k'an miiri Mali la et tout et après ça a payé et tout c'est comme ça. Gawusu yɛrɛ ka ntolan tan fɔlɔ kɛ kan kɛnɛ kan o ye mun k'i la. Bon a ma foyi kɛ n na depuis n dontɔ n kun y'a ye bi kelen kuma na bon n ma miiri o bɛɛ la quoi soit n bɛ don a bɛ ɲɛnabɔ soit a bɛ tiɲɛ n donna n'o mentalité de donc Ala y'a kɛ a ɲɛnabɔra et Ala ni ce. Parce que maliyɛnw ye a ɲini k'i ka jouer ka bi surtout i ka penalty trop bi i bɛ se ka mun fɔ la. Bon n tɛna fɔ pression kun bɛ n kan parce que n y'a fɔ cogo min na n donna ka sɔrɔ bi kelen kun bɛ yen n kun hakili t'olu bɛɛ la quoi donc n donna ni hakilina kelen a ka ɲa quoi. Quart de finale contre le Sénégal o fana gros morceau. Ah o match o tɛna nɔgɔya sa match si tɛna nɔgɔya bilen parce que n'i cira dɔrɔn i bɛ taa so donc a bɛɛ bɛ nɔgɔya. Déjà au départ a tun ka gɛlɛn ensuite kelen bɔra n na an y'a fɔ joueur ye an y'u wele mais sisan kɔni a banna vous donnez tout c'est la vie ou la mort
et au coco il y a pas de problème ni me sera donné au bedo faraka ni me sera donné au gado faraka ni me sera fond au gado faraka donc c'est fini ni me se boulon na gado faraka donc c'est comme ça il faut tout donner au sortir qu'il n'y ait pas de regrets qu'on donne tout en nambe tchaka faut qu'on volontaire et je pense qu'on a été sur leur restaurant boulot c'est vraiment c'est tout à l'honneur des joueurs oui parce qu'ils ont bien travaillé aujourd'hui. Bon, il y a pour match maintenant. Nous il y a pour un nous à Nakalabli. Bon, le match tient la gueule mais on est demandé non c'est on y a donc à fort pour match à Managa Togo on me fait gagner sur atteindre fanga ni match gagne. Donc on fait la nyonga parce que atteindre nyonga bolo faut qu'on a signé pour Jalima alni angar sigejara angonu meminko anyo soro. 10 contre 11 ay mu fo nyonga pour que kasi kan to kunche. Bon kubuta tege no ya kan sababu chima misika bo akono bo bita kera ni 10 contre 11 alna ngara 11 contre 11 akuna no ya. Donc ana kunwe gagner de 10 contre 11 au ma foi bo o la quoi. Faut na ma famille frana. Anga Maliba on be barake on be fembeke on te sengé o Allah bilay malikama ala ban demain ala sana on be tanye on be kuputa ni ala sana on be fembeke bon ne a fo toujours ala ka ko ni mo ko te killing ala ka sira ni mo sira te killing bi équipe bolom ta mais ama fo comme on a dit on a toujours été une famille en famille killing en unité bi en toujours badi courage donc faut être sera amala de droit là on a continuer sur la berasser la forme la berake et santé là pour qu'on continue à avancer compétition là maintenant avec beaucoup d'humilité on est parce qu'il y a mes ballons dans la zone à prochainement préparé inchallah ayi mental bejeru là je pense que professionnel mental là donc on ni comme il y a pas de comme là là plan c'est un plan boui donc maintenant m'a reposer à barake à préparer à prochain match préparer que autant que match normal mais entraînez-nous on va préparer dans la zone à la grande. Quart de finale janvier kalot le konondo ani Sénégal warabaw cɛ yarabiya mala ka sebaya di Mali samata sɛgɛw mo defene be danzigi bamananga kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmaya so fɛ ka bɛnni ni kuma ɲi ka fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka kan bɛ diɲɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka jɛ ye.